I think we are ready to start if you... Ko jamanatigi Zelenskyy ka kumajugu hakilina bɛ ka gɛlɛya la wuli ko kura jamanatigiw ka lajɛrɛ nin na. A ma mɛn fɔlɔ ɲɛmɔgɔw tun nisɔndiyara k'a fɔ ko Turki jamana tun labanna ka kɛlɛli hakilinaw labila ni Suède jamana ka sen donni ye OTAN jɛkulu la. A jɛkulu tɔndenw y'a yira k'u jigi b'a ka bɛnkan ka se ka sɔrɔ ko hali ni min da bɛna gɛlɛya ani fɛnɛ ka hakilinaw labila u ka lajɛrɛba in n'a bɛ wele ko sommet annuel o kɛnɛ kan OTAN jɛkulu fɛ. Ni yeta tilennenw ye don nataw la u ka jɛɲɔgɔnya an'u ka kɔkɔrɔndonni ka taa Ukraine jamana ma. Jamanatigi Zelenskyy tun ka yan ka Ameriki jamanatigi Joe Biden ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan ka fara OTAN jɛkulu ɲɛmɔgɔba wɛrɛw kan. N'a nana lajɛrɛ in kɛnɛ kan arabadon ko ladilan ɲɛmɔgɔw olu ye hakilina dɔw sigi sen kan ni k'o yira. Nga ko nin hakilina nunu ma bila bɛda kan fɔlɔ n'a bɛna tali kɛ Ukraine jamana ka sen donni na OTAN jɛkulu la. Ameriki jamanatigi Joe Biden kɔni ye laseliw kɛ k'a ka surunadonni yira min kɛra ani OTAN jɛkulu ka ciladen cɛ n'o ye secrétaire général de l'OTAN ye n'a bɛ wele ko Jens Stoltenberg. Ukraine jamanatigi Zelenskyy kɔni ye a sɛbɛ a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ ko a ma lawasa sɔrɔ o koɲɛ la. Nin koɲɛ in a taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ wa a koɲɛ durulen don. Ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen fosi kɔni ma di min b'a yira k'a fɔ ko ci labilala Ukraine jamana ma k'a sen bɛna don u ka kulu in kɔnɔ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelenskyy ye nin fɔ. A ka kumaw kuncɛli la a y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina minnu talen filɛ nin ye fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ wa ko min dɛngɛnɛyalen tɛ. N bɛ nin kumakan in fɔ jɛ kan lajɛrɛ kɛnɛ kan. Lajɛrɛ min senfɛ jamanatigi Joe Biden bɛna tile 5 taama kɛ ka taa Europe gunkana la. Ni OTAN jɛkulu ka nin lajɛrɛba in de ye o taama kunba dɔ ye. Turkey and Sweden agreed today